An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn i n'a fɔ an ka laadalasigi don nin ye an binnu ye olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la laadalasigi min n'a bɛ tali kɛ gafe kunnafoni na baara min n'an b'a kɛ tɛnɛ ka taa bila fɔ juma la an bɛ sigi yan nɔ ni gafe karamɔgɔ fo ka taa se kalimu karamɔgɔ ma olu mana nɔ min bila nanzarakan na anw bɛ sɔrɔ k'o ta ka se ka a yɛlɛma an ka to dunkan cɛnin na yaasa kunnafoni kana kɛ maa si den kelen negela ye an b'o laadala baara an b'o sigi de kɛ yan nɔ diɲɛ don o don ka daminɛ tɛnɛ na ka taa bila fɔ juma la ni tilelafanaw ka selifana seliw k'olu kɔni dɛw kan an bɛ don nka an y'a fɔ nin baara in dɛmɛbaga ni kanuba caman olu yɛrɛ kɔni b'an na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an b'a daminɛ Mamadu Fa Senpara honorable k'a fo ka waleɲuman dɔn y'an ka laadala kumaw fana la an b'a fɔ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'i ye cɛba ye i b'a sɔrɔ ayiwa musoba dɔ kɔni o bɛ a kɔkɔrɔ sarangosi saran cɛw ni musow Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ lajɛlen kɔni ko saran anw b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ayiwa ka b'o la Kalilu Senpara Universel Media ani a baarakɛla kelen kelenna bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn ayiwa ka tila ka Ala sɔmi ko kura ko tulu min n'ale tɔgɔ de ko Super GT ayiwa an y'a fɔ wa an bɛ sigi a kan i b'a ye k'a fɔ bamananw b'a fɔ u ka kuma dɔ kɔni na k'an tɛ taa wa an tɛ mɔgɔ ci bari ka d'a kan dalilu min b'an bolo seereya min b'an bolo an b'a dɔn k'a fɔ a jɛlen don Super GT k'a k'i ka motɛri yɛrɛ kɔni kɔnɔ sisibɔ min kɔni ni o b'a la k'o ban pewu fo ka taa kɛ waati bɛɛ e de ka tulu a bɛ tigɛla i ka motɛri kɔnɔ i m'a tigɛ cogo dɔn Super GT n'i y'a si filɛ ayiwa i tɛna kɔrɔfɔ maa si den kelen ɲɛna an kɔni an b'a fɔ misɛnman san ta ani a kumaba san ta a bɛ sɔrɔ Bamakɔ sugu a fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na nka k'a tigɛ a sun kɔrɔ o de ye Universel Media ye n'i taara Kalilu Senpara fɛ yen suguba kɔnɔ fo ka taa se Bamakɔ ayiwa ale wulinda yɛrɛ kɔni na ka bɔ yen an bɛ don an ka mairie kɔnɔna la maire min ni ale na hakiliw yɛrɛ kɔni bɛ ɲɔgɔn fɛ maire la maire Dani Sanji ale ni Sanbalaba ɲɔ ayiwa an bɛ foli k'a la ka waleɲuman dɔn n'o ye commune 1 monsieur le maire Umaru Togo a jɛɲɔgɔn a baarakɛɲɔgɔn k'a kelen kelen bɛɛ lajɛlen fo o de ye min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa min ye a ka responsable comptable ye walima chef comptable monsieur Tunkara an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka foli kɛ yen ka don min ye impôt kɔnɔna la musoba minnu bɛ yen nɔ olu yɛrɛ kɔni tɔgɔ la minnu ni olu b'an ka jata waati bɛɛ lajɛlen na an b'u fo k'u waleɲuman dɔn fo ka se min ye impôt kɔnɔna a bɛɛ lajɛlen de kɔni ma o dɔ ye min bɛ tali kɛ madame Ba Fanta Sise an bɛ y'a fo fo ka taa se madame Sidibe Fatumata Bagaga ninnu bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ anw bolokɔrɔ nɔ waati bɛɛ lajɛlen na an b'a fɔ ko u bɛɛ lajɛlen ni ɲankuma an y'a fɔ laada don an bɛ sigi ni gafuw ye nka yan'an ka don kɔnɔ an bɛ taa Universel Media ka butigi belebele in kɔnɔ ka na min ye ayiwa sugu publicité ka se k'o kɛ ka segin ka don Universel Media diɲɛ izinibaw ka minɛɲumanbaw sɔrɔ yɔrɔba Universel Media ko la dege n'a tigi man kan minɛɲumanko jala ka to Universel Media bolo ka diɲɛ kolongolo ka minɛɲuman dama woloma ka na di jamanadenw ma sɔngɔ damatɛmɛdiya la Universel Media ta ye wasa dan ye télé sugu bɛɛ a n'a tabelew climatiseur sugu bɛɛ radio sugu bɛɛ kuranminɛ sugu bɛɛ panneau solaire a n'a maɲɔgɔnlɔnw ka fara batterie ani groupe électrogène kan a kuranman ni a batteriman ani jisama mansin o ni o raccord frigo ani congélateur ventilateur dugumata ani sanfɛta kɛnɛmalanpanbaw tile bɛ minnu latama kɔlɔnbasennaw ka minɛnw ani piqueur dingɛsennaw ka mansinw humidificateur ka nɛɛma jigin aw ka sisow kɔnɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔw la caméra de surveillance ani antenne parabolique mun tora bilen Universel Media i ye ko ye fɔ ko ban Universel Media a ka bitikiw ka ca dɔ bɛ bozola woninda la téléphone 00223 20 20 09 99 78 80 02 42 63 65 35 85 dɔ bɛ dabanani na téléphone 00223 20 23 43 23 76 36 32 86 66 71 82 77 dɔ fana bɛ rue Mohamed 5 la téléphone 00223 20 23 02 72 76 41 99 11 66 73 15 88 Universel Media minɛɲumanko ta bali dan bali sɛgɛn bali ladege bali
siga foyi t'a la i b'a fɔ nin ye kokura ye an ka baaraw la bari a bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ jamanadenw olu bɛ se ka kibaruya ni kunnafoni olu sɔrɔ cogoya min na ni waati laban ninnu na an kɔni ye a mɛn sifinnakaw bila ko olu kɔni ye ŋɛɲɛ kɔni ɲimi ka bɛn ni énergie kurantigɛ banbali min yɛrɛ kɔni bɛ olu yɛrɛ kɔni fɛ yen ayiwa o min n'o kɛra an ye a laɲini ka se ka bilankaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ye taama in yɛrɛ kɔni labɛn ayiwa ka se ka u lasɔrɔ bonya ani karama kɔnɔna la ayiwa a kɛra hakilina min ni kun min kɔnɔna la u ka se ka olu yɛrɛ kɔni fɔ an ɲɛna mun de b'a to kurantigɛ banbali o bɛ bilan kɔnɔna la an bɛna nɛgɛjuru sira ka se ka olu yɛrɛ kɔnkɔn sifinnaka minnu bɛ yen nɔ ni olu yɛrɛ kɔni ye a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa an n'u bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ telefɔni kɔni na cogoya min na ni ye an taalen bila nɛgɛjuru a kɔni a kunkan bɛ ka bɔ an bɛna appelu kɔnɔ waati la ayiwa ouais karamɔgɔkɛ an b'i fo i ni tile somɔgɔw dun baasi foyi kɔni t'i la ayiwa an bɛ ali ladɔnniya k'a fɔ i sɔgɔlen bɛ yeli vision de la yeli vision anw ye ja ye an bɛ facebook sanfɛ ani youtube yɛrɛ kɔni sanfɛ ayiwa an ye aw ye waati laban in na bilan kɔnɔna la nin nɔ a kɔni bɔra min ye ka se ka a ka dusumakasi k'a jira ka bɛn ni kuranko taasiraw ye a kɔni kun ka d'an ye yanni i ka don ayiwa taama in yɛrɛ kɔni sababu la i k'i tɔgɔ ni jamu ka se ka olu fɔ filɛbagaw b'an na olu bɛ se k'i dɔn cogoya min na. Ne tɔgɔ ye Bubakar Samake. U b'a fɔ ne ma fonctionnaire. Awɔ. Ni bilaka ye. Ayiwa Bubakar i ye bilanka ye a ye taama kɔni kɛ waati tɛmɛnlenw na taama in a kun ye jumɛn ye? Taama in kun ye min ye jamanakuntigi Asimi Goyita. Ale ye groupe électrogène kura saba. Saba. Ale y'o san kɔnɔ o di bilakaw ma. Groupe ninnu nalen a ka taa kalo kelen. La EDM ma se ka a bila marche la. Donc an wulila o de la sa. Donc ka taa an dama kasi préfet ye. A k'a fɔ jamanakuntigi ye a ye groupe saba min bila ka na da an ma. Tiɲɛna an b'a fo k'a barikada. Nka groupe saba in depuis an nana. Ko an tamana don min na. Fo bi. Groupe ninnu kɔni u ma wuli. An b'a ɲini jamanakuntigi fɛ. EDM mɔgɔ minnu bɛ yan. Olu tɛ se ka groupe ninnu bila marche la. Jamanakuntigi ka mɔgɔ wɛrɛw da an ma olu ka se k'a bila marche la. Ayiwa mais groupe saba in bɛ yen u tɛ k'a bila marche la yalima courant de tɛ ka tigɛ wa o de la u tɛ k'a bila marche la wa? U tɛ k'a bila marche yɛrɛ la. Mais yalima courant de bɛ ka tigɛ wa walima a bɛ cogo di? Courant kelen no sosi ye quartier ni ɲɔgɔn cɛ heure 5 n'a ye heure 5 kɛ quartier dɔ la a bɛ bɔ yen a bɛ taa heure 5 kɛ yɔrɔ wɛrɛ la an ko k'an t'o de la. Mais courant tanya in yalima a ye kɔlɔlɔ est ce que a y'o lase aw ma? A ye kɔlɔlɔba de lase anw ma. Sunkalo kɔnɔna la bololabaarakɛla minnu dahirimɛ sirimɛ courant baara la. Awɔ. I b'a ye ni sunkalo musaka ta k'a lajɛ a caman se k'a ka denbaya musaka sɔrɔ. Siga t'a la. Caman se ka denmisɛnninw ka telimafini yɛrɛ san. Barisa olu ka baara bɛɛ b'a la. Awɔ. Soudeurs, boissons feerelaw, glace feerelaw, dɔw yɛrɛ ye frigo kura saba san. A frigo kura saba u ma dɔrɔmɛ kelen feere a la. Walahi. Ayiwa an y'a mɛn waati laban tɛmɛnenw na an yɛrɛ ye jaw ye bingali wale dɔw taara ka bila yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a pɔsu yalima ani kuranko olu bɛ se ka da ɲɔgɔn na wa? Ani kuranko bɛ da ɲɔgɔn na parce que ni sera anw ka poste de sécurité la. Awɔ. Yelen kelen tɛ yen. Yelen tɛ yen ni yelen tɛ yen binganikɛla wale bɛ se k'i dɛn ka na o. Awɔ a bɛ se. O de kɛ u ɲɛ dɔ bila a la. Voilà, donc maintenant u bɛna gendarme ninnu t'u ye donc u dogolen min na u bɛ se poste de contrôle la dɔrɔn u bɛ mugu ci fan bɛɛ fɛ. Donc ani bila kɔnɔna fana na sisan an bɛ waati min na sisan nɔ sonyɛnimisɛnninw cayara bila kojugu parce que yelen tɛ yen. Ayiwa sisan wele dakan yɛrɛ ye jumɛn ye n'a ma ɲɛ jamana ɲɛmaa kɔni ye groupe bila ka taa fo 3 a tɛ ka baara kɛ ayiwa a ye taama in kɛ a y'a kɛ k'aw ka dusumakasi yira nka dusumakasi fana yiralen kɔfɛ a b'a fɛ ka mun de yira jamana ɲɛmaaw fana la tuguni? An bɛ fɛ ka min yira jamana ɲɛmaaw la baarakɛla minnu bɛ EDM kɔnɔna la
ni parce que u ka explication ye ko moteur ninnu ko marque allemand de don awɔ ko moteur mun b'olu bolo ka kɔrɔ k'olu ye marque SDMO ye donc k'olu ti a ɲɛdɔn ten ɔ n ko yana an kun ka bila ka se nin bɛɛ ma n'a kun y'o fɔ ko aw ti baara ninnu ɲɛdɔn donc an kun k'a ɲini jamanakuntigi fɛ minnu bɛ se ka a baara kɛ a k'olu bila ka na donc an bɛ min ɲini jamanakuntigi fɛ an ti fɛ mɔgɔ wɛrɛ ka bɔ jamana wɛrɛ la tuguni k'i bɛna nin baara ninnu kɛ anw fɛ yan an yɛrɛ ka jamanadenw ka ta k'u former nin baara ninnu na u yɛrɛ k'a ɲɛdɔn walasa n'a a ɲɔgɔnna walew nana donc u ka se k'a kɛ. Ayiwa Samake dakuruɲɛ laban jumɛn kɔni b'i bolo tuguni? dakuruɲɛ laban bɛ n bolo o ye an bɛɛ ka fara jamanakuntigi kan a n'a ka gouvernement ka se ka an bɛɛ kan ka min kɛ bɛɛ k'i jɔyɔrɔ kɛ walasa Mali bɛ dingɛ min kɔnɔ a ka se ka bɔ o dingɛ in kɔnɔ ani fɛnɛ ka se ka dugawu don kɛ jadi wale minnu bɛ Mali kɔnɔ Ala ka se ka jadi wale ninnu ta ka bɔ an kan Ala k'an ka sɔrɔsiw Ala k'u tanga an b'u kɔ bi an b'u kɔ sini. Alhamdulillah. Ayiwa an b'i fo an bɛ bila bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fo i tɔgɔ la nin waati in na. Amin. K'an bɛn ni Ala sɔnna ma waati wɛrɛ. Amin. Merci bien. M'aw yɛrɛ fo. Ayiwa Fatumata i b'a ye k'a fɔ nin kɔni nin ye ayiwa a seereya kɔni dan ye min bɛ tali kɛ Blan ale kuranko yɛrɛ kɔni gɛlɛya bɛ da min na an kɔni ye min ye sifinnakaw olu ka ɲɛma ani ale yɛrɛ kɔni ye fila fɔ a ye ɲɛfɔli kɛ ka walawalali kɛ min bɛ tali kɛ Blan kuranko la nka halisa jamana kunnafoni o de don an bɛ taa n'a ye Nouvelle Horizon an bɛ an tɛgɛ don ka bɔ ni ale ye ale ka bi bɔli yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ tali kɛ min bɛ tali kɛ duguba in an ka Bamakɔ kɔnɔna la nin nɔ a kɛtɔ b'a la i b'a ye k'a fɔ jɛkulu caman fo ka taa min ni o ye ayiwa mouvement ayiwa yɛrɛwolo yɛrɛ kɔni ye ni olu yɛrɛ kɔni ka cɛsiri yɛrɛ kɔni bɛnnen bɛ yaasa jamana in a bɛ se ka segin a denw olu yɛrɛ kɔni ma cogoya min na olu kɔni ye tuguni fɛnɛ ye ŋɛɲɛ kɔni ɲimi ka bɛn ni n'o ye MINUSMA ale ni o ye diɲɛ kelenya tɔnba ka bolofara min bɛ anw fɛ yan nɔ o ka kibaruya o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ye u kɔni y'a jira k'a fɔ bi an bɛ waati min na kɔni i b'a ye MINUSMA k'a kun den kelen yɛrɛ kɔni tɛ Mali yɛrɛ kɔni na bari ka d'a kan anw mago bɛ basigi o basigi la MINUSMA ale yɛrɛ kɔni ma se ka o kelen k'o di anw ka jamana yɛrɛ kɔni ma i b'a ye bingali walew olu cayalen bɛ nin waati laban ninnu yɛrɛ kɔni na anw ka jamana kɔnɔna la mouvement yɛrɛwolo debout sur les remparts olu y'a gulon bari ka d'a kan MINUSMA ale yɛrɛ kɔni ka waati ni o ye min sumana ka d'a ma n'a bɛ fɔ a ma ko mandat o bankuma de kɔni sera yaasa ka se ka olu tintinen to anw ka jamana kan wa i b'a ye bingali walew hali n'o y'a sɔrɔ u yɛrɛ kɔni bɛ banbaciw sara ka se ka olu kɛ min b'a to u bɛ to anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o de kɛra sababu ye Bamakɔ yan nɔ sifinnaka caman olu yɛrɛ kɔni wulila ka se ka ŋɛɲɛ kɔni ɲimi ka bɛn ni MINUSMA yɛrɛ kani ka lahalaw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen bari ka d'a kan u y'a jira k'a fɔ hali Seware bingali wale min kɛra nin nɔ ko gansan yɛrɛ kɔni tɛ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka se Bamakɔ yɛrɛ kɔni ma jɛkulu minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan k'a jira k'a fɔ ka jɛkulu wɛrɛ tɔgɔda k'a kɛ MINUSMA ka taa a tɔgɔ yɛrɛ kɔni bɛɛ y'o ye yaasa u bɛ se ka bɔ anw ka jamana kan cogoya min na nka o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔlen kɔfɛ jɛkulu min bɛ yen nɔ bi ni olu fana bɛ wele ko force de changement ayiwa ni o ɲɛmaaya minɛlen bɛ mouvement yɛrɛwolo ale yɛrɛ kɔni fɛ debout sur les remparts olu kɔni fana y'a jira k'a fɔ nin hakilina ni olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni ka hakilina ye kelen ye i b'a ye k'a fɔ MINUSMA ka taa ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ kunnafonidi dɔ sen yɛrɛ kɔni fɛ i bɛna ye k'a fɔ min ni o kɛra mouvement ayiwa debout sur les remparts yɛrɛwolo debout sur les remparts ani a ma ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni fɛ u y'a jira k'a fɔ bi an bɛ waati min na malidenw i b'a ye k'a fɔ anw muɲulen don nka Mali ka muɲu dan de kɔni b'a la ko juin kalo min bɛ ka na ni o bɛ bɛn MINUSMA yɛrɛ kɔni ka mandat banni ma anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Adama Jara di Ben le cerveau a ko anw ka muɲu yɛrɛ kɔni dan ye nin waati yɛrɛ kɔni ye a ko n'i donna halisa an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la waati yɔrɔ dɔw bɛ yen n'a bɛ fɔ min ma ko jamana kɔrɔnyanfan yɛrɛ kɔni fɛ i b'a ye k'a fɔ maa caman kɔni y'a jira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni fɛla tɛ MINUSMA yɛrɛ kɔni ka ta ka bɔ anw ka jamana kan o dɔ ye Gawo ye fo ka taa se min bɛ tali kɛ Tombouctou ale ni Menaka yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawo jɛkulu min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma ko Gawo Gumnɔ ni a ma ɲɛma yɛrɛ kɔni ye Bakari Sidibe maa caman b'a wele ko Derik olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu ka dɛmɛ a bɛ MINUSMA yɛrɛ kɔni yɔrɔ la nka halisa i b'a ye Bamakɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la u ka kuma la a b'a jira k'a fɔ min ye sifinnaka dɔw olu de kɔni saralen bɛ k'u bila MINUSMA la tentɔ olu yɛrɛ kɔni tɛ namugula sugu de kɔni don dɔrɔn u kɔni bilalen bɛ MINUSMA yɛrɛ kɔni na
o de kɛlen bɛ ka kɛ sababu ye ayiwa i b'a ye kulo ale ni wulikajɔw bɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na Bamakɔkaw olu yɛrɛ kɔni fɛ min b'a yira k'a fɔ ko MINUSMA a ka se ka taa ka bɔ anw ka jamana kan o kama olu ko k'u bɛ cɛmancɛla fanga maaw k'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni wele u ka fɛɛrɛ ni dabali yɛrɛ kɔni tigɛ min b'a to Bamakɔkaw hakilina min b'u la u bɛ se k'a bila cogoya min na bari Mali a ka bon a dan kɔni tɛ Bamakɔ dɔrɔn ye kan'a kɛ ni Bamakɔkaw ye min fɔ ko o de bɛ kɛ maliden yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni hakilinata ye olu ko ni ɲɛmaw olu ma fɛɛrɛ kɛ ka bɛn ni kalo ye n'o avril kalo tile 29 olu kɔni bɛna taama kɛ taama min kɔnɔna la u ka dɛmɛ u b'a ta k'a ɲɛsin n'o ye MINUSMA yɛrɛ kɔni ma k'a yira k'a fɔ MINUSMA ayiwa o tɛ taa ka bɔ anw ka jamana yɛrɛ kɔni kan olu ka nin laseli yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ ayiwa waati kunkurunin yɛrɛ kɔni tɛmɛlen Tɔnbukutukaw fo ka taa se Tawudenikaw yɛrɛ kɔni ma olu fɛnɛ ye a yira k'a fɔ olu bɛ MINUSMA ko la bi olu bɛ MINUSMA ko la sini MINUSMA k'a ka to anw ka jamana kɔnɔ o y'o olu yɛrɛ kɔni fɛla pasiri a sɛbɛnna min bɛ tali kɛ Mamadu Ture ka bɔ Nouvelle Horizon ɲɛda kura ale kɔnɔna la n'an bɔra Nouvelle Horizon na an bɛ taa indicateur di renouveau la bamananw ka kuma don ko maa min balo bɛ fugulantɔmɔ la ayiwa n'o ye maa min kɔni ta jɛngɛnen ye o ni si ban o tigilamɔgɔ nɔfɛ yaala la Mali ale ni Burkina Faso olu ka yɛrɛma hɔrɔnya min ni o kɔni o b'o o laɲinina o kɛlen bɛ min ye tasuma bilen ni ka segin jamana dɔw ni u ɲɛmaw olu yɛrɛ kɔni sɔnna an bɛ taa fɔ Niger jamana yɛrɛ kɔni kan i b'a ye laseli min n'a kɛra ka bɛn ni avril kalo tile 26 ye ayiwa a kɛra jɔnniw fɛ a bɛ fɔ minnu ma Mouvement pour les actions démocratiques des insoumis fo ka taa se di Niger ayiwa fo ka taa se farafinata yɛrɛ kɔni ma ni a dalasurun ye Madina Afrika olu kɔni ye a yira k'a fɔ général min ni a tɔgɔ de ye Abu Tarika ayiwa min a ye wale min yɛrɛ kɔni kɛ n'o ye janfa ye olu b'a bila o minɛn kɔnɔ ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka jamana k'a janfa ka tugu n'o ye nanzaraw ka se ka tugu olu yɛrɛ kɔni hakilina yɛrɛ kɔni kɔ nin tɛ olu fɛla ye nin tɛ olu hakilina ye wa olu tɛ doni da yɛrɛ kɔni fɛ min ye dɔgɔlima yɛrɛ kɔni k'a ta min ye Mali finitigi fo ka taa Burkina fintigilakaw olu yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ minnu ni u ka cɛsiri bɛnnen bɛ u ka jamana yɛrɛ kɔni ka basigi yɛrɛ kɔni ma a ko i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na Niger jamanadenw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka u ka bɛn ka se ka o seliw k'olu yɛrɛ kɔni ɲɛnamaya waati min na o hukumu de kɔnɔna la jɛkulu min bɛ yen nɔ n'a bɛ f'u ma Mouvement pour les actions démocratiques des insoumis du Niger et de l'Afrique a dalasurun ye diinɛ Afrika ye olu nana kibaruya yɛrɛ kɔni sɔrɔ u dusuma kasilenba min bɛ tali kɛ général la a ye kuma fɔ kuma min n'o ye kɛlɛtigɛ kuma yɛrɛ kɔni ye ayiwa a tɛ olu yɛrɛ kɔni danbe yɛrɛ kɔni kofɔ ka ɲɛsin jamana fila min n'o o ye Mali ale ni Burkina ye olu balima jamana sigiɲɔgɔn jamana olu yɛrɛ kɔni don jamana min ni olu yɛrɛ kɔni bɛ k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ka se k'a ɲini cogoya la cogoya bɛɛ lajɛlen na yaasa u bɛ bɔ nanzaraw ka jɔnya juru yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa jamana min kɔnɔna yɛrɛ kɔni i b'a ye k'a fɔ sɔrɔdasi minnu ni olu yɛrɛ kɔni tun bɛ yɛrɛ nikundiw la kɛlɛkɛdaw yɛrɛ kɔni na i b'a ye k'a fɔ jamana dɛsɛli min kɛra o de kɛra sababu ye ka na n'u ye fanga la o kɔni y'a yira k'a fɔ olu ka jamana a tɛ bin fiyewu k'olu yɛrɛ kɔni to fanga la o waati kelen de la i b'a ye Niger jamana kan min bɛ tali kɛ ayiwa générali ayiwa des bureaux ayiwa fo ka taa se min ye politiki tɔn misɛnninw ye walima maa hakili surunninw politiki kɔnɔna la olu yɛrɛ kɔni tɛna kɛ karamɔgɔ ye minnu ni olu bɛna kalan yɛrɛ kɔni di Mali ale ni Burkina jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni ma Madina Afrika olu y'u ka dusumakasi k'a bɛɛ lajɛlen da ɲɔgɔn kan k'a tila k'a yira k'a fɔ kumakan min n'a bɔra olu ka général Abu Tariki yɛrɛ kɔni da ayiwa olu b'a kɔn fɔ kɔnni yɛrɛ kɔni dan a bɛɛ lajɛlen kɔni na bari ka d'a kan nin de ye kɛlɛtigɛ kuma ye i sigiɲɔgɔn jamanaw olu yɛrɛ kɔni ma nin de ye balawu kuma ye ka ɲɛsin i sigiɲɔgɔn jamanaw ma olu t'a la bi olu yɛrɛ kɔni t'a la sini Madina Afrika olu ye a laɲini ayiwa fo ka taa se u ka min ye u ka kɛlɛyatɔn n'a bɛ fɔ min ma société civile n'o ye jamanaden nanamasumalo olu b'u yɛrɛ sɔrɔ tɔn min kɔnɔna la politiki tɔnw ka taa se olu bɛɛ lajɛlen ma fo ka taa se Niger jamana a kanu bɛ maa o maa la ayiwa bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka bɔ ka nin wale in k'a kɔn fo ka se a kɔnni yɛrɛ kɔni dan bɛɛ lajɛlen na Madina Afrika ale kɔni y'a ka dɛmɛ k'a ta k'a ɲɛsin Burkina ani a jamana ɲɛmaa fo ka taa se jamanadenw a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma k'a ɲɛsin Mali jamana ɲɛmaa fo ka taa se malidenw a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni ma a ko olu ka nin tɔn in yɛrɛ kɔni u y'a yira k'a fɔ min ye farafinna ka kelenya ye olu bɛ tugu a kɔ bi wa u bɛ tugu a kɔ sini wa min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la wa min ye farafinna jamanadenw yɛrɛ kɔni ye tariku min n'o bɛ jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ kɔrɔlen min n'o bɛ jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ sigiɲɔgɔnya min n'o bɛ jamana ninnu de kɔni ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛ o sigiɲɔgɔnya ka se ka o don da la ka se ka o banbaw kan halisa o de b'a to u ye wele da Burkina jamanadenw ma ani malidenw fo ka taa se Niger jamanadenw yɛrɛ kɔni ma an bɛɛ lajɛlen ka se ka an yɛrɛ minɛ min bɛ tali kɛ générali a ka kuma la
la a y'a fɔ ni a yɛrɛ kɔni tɔgɔ ye nka Niger ka denw olu yɛrɛ kɔni tɔgɔ tɛ min ye Burkina ye Niger Mali ninnu bɛɛ lajɛlen ye dugu kelen ye an ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma an kɛ min ye jigi ye ka tila ka ɲɛsin ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni ma ayiwa n b'a ye k'a fɔ kuma min yɛrɛ kɔni bɛ k'a fɔ a ko ni ninnu bɛna kɛ sababu de ka farafarali ko olu don ani ɲɔgɔn cɛ n'an farala kojugu olu yɛrɛ kɔni bɛna se an na Madina Afrika olu kɔni y'a ɲini gouvernement yɛrɛ kɔni fɛ n'o o y'a sɔrɔ kumakan min yɛrɛ kɔni bɔra général in da gouvernement yɛrɛ kɔni fɛnɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ a la ayiwa u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ayiwa tenni min n'a bɛ général yɛrɛ kɔni kana k'a bɛɛ lajɛlen bɔ a kana k'a bila min ye a sen yɛrɛ kɔni na k'a bɔ général la k'a tɔgɔ yɛrɛ kɔni bɔ u ka kɛlɛkɛcɛw olu yɛrɛ kɔni ka lisi la o de ye olu ka laɲini ye wa olu b'o de diyagoya jamana yɛrɛ kɔni kan pasiri sɛbɛnna o de fɛ an ye min sama ka bɔ indicateur du renouveau kɔnɔna la ka bɔ indicateur du renouveau la an bɛ bi fasiri ka se ka kun ci yan nɔ Fatumata k'i fo k'i waleɲuman dɔn ayiwa baarakɛɲɔgɔn tɔ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen an bɛ bɛɛ fo min bɛ tali kɛ ɲɛmaaba la ayiwa n'o o ye promoteur ye Maki Kane k'a fo ka waleɲuman dɔn fo ka taa se Sabalikayi Ture ni ale ye directeur ye k'a fɛnɛ fo ka waleɲuman dɔn Salif Tarawele k'a fo Seriki Ture ale ni Adama Diallo an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni fo ayiwa Alisa Maimuna Tarawele k'a fɛnɛ fo fo ka taa se Awa Jara ma ni ninnu bɛɛ lajɛlen ye baarakɛɲɔgɔn ye an yɛrɛ kɔni fɛ an bɛ nin bɛɛ lajɛlen fo Seriki ale yɛrɛ kɔni bɛ taama la ayiwa ko Bamakɔ muso banna Seriki ma ale taara fɔ sisan ni Ɲoro a bɛ taa muso ɲini na ayiwa ni a fɔra ko muso kɔni sɔrɔla wari kɔni ma sɔrɔ Alisa i ka musoko ma ɲɛnabɔ Seriki na wari ɲini Bamakɔ fɔlɔ n'i y'o sɔrɔ i bɛ taa Ɲoro ni surakamuso de ka yaalasi walima tagalasi i na t'o dɔ furu yen nɔ an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ salamu